Bismillahi malatiga don kibaru kɛnɛ kan bi alamisa ye avril kalo tile 8 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Gawo dugu kɔnɔ a yɛrɛ la ka fɔ ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ni ale fatura ayiwa kibara minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ la ka fɔ ko avril kalo tile 6 kɔnɔna la Gawo ko ni kamiyɔnbatigi dɔ de ye ko ale kɔni ni mototigi dɔ kɔni sera ɲɔgɔn ma ko o hukumu kɔnɔna la o kɛra kasara ye min juguyara kosɛbɛ ko sabula min yɛrɛ kɔni ye ni kamiyɔnbatigi ye ko ale kɔni tun bɛ boli la tuma min na ani muso dɔ kɔni sera ɲɔgɔn ma o muso in kɔni tun bɛ moto de la ko olu kɔni sera ɲɔgɔn ma ko ka kɛ kasara ye ayiwa o kasara in kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko muso min kɔni tun bɛ moto kan ale joginnen kosɛbɛ o kɔni ale cɛ ka taa n'a ye ale ye kɛnɛyaso la ayiwa ko tuma min na ni muso kɔfɛlen kɔni sera kɛnɛyaso la ko ka wagati damadɔni kɛ ko ale kɔni fatura ayiwa a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin fatulen kɔfɛ min ye kamiyɔnba bolila in ye ko finitigiw kɔni ye ale minɛ ko ka taa n'a ye sabula an bɛ wagati min na ko bi maa kɔni t'a dɔn ni sirabakan kasara in kɔni sɔrɔla cogoya min na nka ko ni maa kofɔlen kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan fo ka taa fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni banna wagati min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibara wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ tomiya a yɛrɛ la k'a fɔ ko finitigiw ka bolofara min bɛ yen ni an b'a fɔ o ma force ko maa kelen kɔni fatura olu la ko ka sababu kɛ jatigɛ wale dɔ kɔni sen fɛ ayiwa kibara minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye avril kalo tile 4 ye ko tomiya dugu dɔ kɔni na ni o ye marina ale ni manfunɛ kɔni sira la ni olu ni tomiya kɔni bɛ kilomɛtiri 90 kɔni bɔ ayiwa ko ni an ka finitigiw ka bolofara n'olu kɔni ka baara bɛnnen don majugu kɔni kɛlɛli kɔni kama ni an b'a fɔ nanzarakan na force spéciale anti terroriste ko olu kɔni tun b'u ka baara dɔ la o baara in sen fɛ ko u nana don jatigɛ wale dɔ la u ni majugu kɔni cɛla la ayiwa ko o waleya ninnu kɔni sen fɛ ko kɛlɛ ganna kosɛbɛ ni fo k'a fɔ min ye finitigiw kɔni fanfɛla ye ko maa kelen bɛ yen nɔ u fatura maa 3 kɔni bɛ yen k'olu joginna maa 3 minnu joginna finitigiw fanfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa kelen kɔni fana bɛ olu la ko o tigi kɔni ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ an bɛ wagati min na ko bi ko o maa minnu kɔni joginna finitigiw fanfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛyaso la wa min ye majugu kɔni fanfɛla ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 8 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni sara ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibara wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ san mara la a yɛrɛ la k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye kalanso dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛ baara bila kɔni na ayiwa kibara minnu sera ma olu yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye avril kalo tile 7 ye ko san kɛnyɛrɛye kalanso dɔw bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko école privée catholique ko olu maaw kɔni bɛ baara bila dɔ la k'o ye tile 3 baara bila ye ayiwa o y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin baara bila in kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ ko bɛnkan min tun bɛ u ni gouvernement cɛ n'o ye article 39 ko k'o lawaleya ko n'o ma lawaleya ko olu kɔni tɛna baara kɛ ani n'o tɛmɛnen ka bɔ yen ko gouvernement kan ka nisɔngɔ dɔ sara u ka denbaya ye ko o fana ma waleya ko u bɛ fɛ u ka waleya ani min kɔni ye sɛbɛn min bɛ d'u ma walasa k'u dɛmɛ u ka furakɛliw kɛcogoya la ni an b'a fɔ o ma assurance maladie obligatoire n'o ye AMO ye ko k'o fana baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa olu fana bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na furakɛli ka nɔgɔya u bolo ayiwa o y'a jira k'a fɔ ko ni nin laɲini 3 bɛɛ lajɛlen ma sabati ko olu kɔni tɛna segin k'u ka taa kalan kɛ kalanso kɔni na ko ni tile 3 in kɔni kɔnɔna la n'u ka laɲiniw kɔni ma kɛ o ye ko min ye dɔgɔkun nata ye k'u bɛna dɔgɔkun 1 de bila ko u tɛ kalan kɛ ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kunnafoniw kan minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'u kɔni y'a jira n na ko bana dɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila avril kalo tile 7 la maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la k'o ye maa 91 ye wa ko n'o tɛmɛnen ka bɔ yen ko maa 24 kɔni bɛ yen nɔ k'olu kɛnɛyara maa 4 fana kɔni bɛ yen nɔ ko olu fatura ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la san 2020 kɔni kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko bɛ taa maa 10,841 kɔni na o maa 10,841 na maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la ko ye maa 400 kɔni ye wa ko maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu fana kɛnɛyara ko ye 7,033 kɔni ye ayiwa ko o bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ni coronavirus banakisɛtɔ kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na ni olu b'an ka kɛnɛyaso la n'u olu kɔni kan ka sɛgɛsɛgɛ bana in kɔni koɲa la ayiwa ko o ye maa 1,722 kɔni ayiwa an balimaw ni ne tun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata